bouger ensemble, on va bouger non, ça. Ngo anana bagmarlaw président ko nintara ale togola aye bonya da ne ka ko bi o barawere babulu menere kana atogola kaufu kairawla bonya mimbe auka alefe abalon tigi ko senekalaw yoro kabo malikon akabo chogodi mali sanga sodasu uyanga jamana bemine pour que ngana folo ka yiriwa jamana kono fo be kawli kijo président beto ka fo be kijo yoro la ni be yoro la jamana bitanye odi kamanko bagamaraw senekalaw monikalaw ukanye moko minu kumana ya boli sila tunkara nkuma ko mimbo hakilnala uye mkuma nyuma minu foya akani daya uka sebe ka ki ministrima ambayira président la ko ko nabe se ka nye nabe se ka de la gouvernement fait pour que bagamara ka se ka yiriwa jamana kono amena ko be ka sabati parce que ni bagamara yiriwala jamana kono fangantigi be here soro sodasu ka keleke meni dumini ni sogoma soro jamana kono nono ni fenunu chama bena wulika fo sisa aye la kana soro tambo ambe dumini defe dila ka foko kaira sena kalo ka yoro mali kono akabo chogumna ni ba fe kamali nakashi korole ma chama be utadon keleme mbe ambi jamana wereche dans les années 60-66 kele kumbe ani jamana do chew pour que kamali affaibli jamana mimbe sogo sa mali fe mimbe senekalaw ka fem sa u kumanu fe u ko kute mali ka bagaw sa tuudi utara ko Brésil ani jamana bere oui mali affaibli koju o de bayira uluka place yanga économie la ni ma wo matabi na tenonomi abe sogodu abe femerke donc ni bagamara ma yirwa jamana kono c'est ka fuko agriculture yirwa agriculture o e senekala o e bagamara o e monikala plus de be jamana jo donc pour que prise aka don bonyami be fanga fe kasi awma o dini ntlala ka damne ka foli ke nganyo minu be nyogonon ke ya be kumbe yele en réalité ikera professeur ou imata école là ou ikera docteur ou be mi ke be ba famu donc ambe kalana be kan kalan yo anga artiste fo ka peut-être ou retard do be barmina aka se degré mina mogo be yele dronte be conscience bongo conscientiser ku fo be barmina anga jamana la katla ka foko malikono wati chama nimbe kuma nembe journaux kala journaliste do ko premier na tara réunion la ko abe sujet to ya beta kuma were fo ko kale ma famu ale de ba kum feo principe kuma wo kuma fo koro de balao parce que bara fembo minum be jamana kono peut-être akuma be fo yoro dola te fo me be ka ba kalama anga jamana kono
ngo cɛw dɔ bɛ yen u bɛ baara min kɛ o kɔni a tɛ se ka jɛ n'a ye ne y'a mɛn o don n taara muso ka jɛkulu dɔ la ko cɛ dɔ wuli k'a y'a muso bolo 2 tigɛ dɔ y'a muso ɲɛ kelen kari ou bien a bɛ cogo di bama a ɲɛ kelen ci dɔ yɛrɛ ye tasuma ta k'a don a muso kan f'a sara o ye mun ye an tɛ se k'a makun kan hali ni n taara New York n b'o fɔ kɛ o tɛ cɛ ye o ye lâcheté ye o muso ko jamana min na muso tɛ yiriwa o jamana tɛ se ka taa ɲɛ muso o y'i denmuso ye o y'i dɔgɔmuso ye mais surtout o y'i muso ye o y'i ba ye o y'i la grand-mère e y'i mamuso ye e ye fɛn o fɛn dɔ diɲɛ kɔnɔ olu de y'i kalan o e b'a bi taa kalo 9 mois kalo 9 a tɛ dumuni kɛ a bɛ bana a bɛ tila k'i ta ka fɛn bɛɛ kɛ f'i ka wolo e bɛ kɛ cɛ jamajan i bɛ taa bi muso kan k'a ci k'a faga ça c'est de la lâcheté et puis surtout c'est ta femme ni ne ni muso tɛ bɛn i ka dugu la tu ne peux pas réussir o n b'a dɔn ko jamana la bɛɛ ni laadaw ko marakaw fɛ dɔ y'a fɔ ko ni min muso bugɔ a b'a fɔ k'i t'a fɛ donc ne ko marakaw ma n'a ba muso bugɔ a b'a bugɔ dɔɔni dɔɔni dɔrɔn o ka to aw ni ɲɔgɔn cɛ mais k'a fɔ k'i bɛ taa bin a kan k'a ɲɛ ci k'a bolo kari ka tasuma k'a kan ne tɛ se ka makun kan donc o tɛ hors sujet min b'a fɔ ko hors sujet don ale de t'a faamu ne bɛ min fɔ n b'a faamu maliyɛn bɛɛ k'a dɔn jamana min la muso tɛ yiriwa o tɛ jamana ye n'aw ɲɛ b'a la n'an bɛ fɛn o fɛn hali ɲɔgɔnw n'u bɛ baara kɛ u bɛ muso fara kan o ni muso tɛ yɔrɔ min na cɛ tɛ o ko muso fana u bɛ sigi dɔn dɔ la u bɛ kuma ni cɛ fana tɛ aw fana tɛ de aw k'a dɔn aw k'a dɔn n kuma ko an ko k'an b'an ka sɔrdasiw u y'an ka hɔrɔnya n'a danbe ka segin an ma an ko MINUSMA ka taa ka bɔ n ka jamana na don min na an y'a faamu ko dunan min b'an fɛ olu de bɛ k'an ka jamana tiɲɛ an ko k'u ka taga donc ko maliyɛn ninnu bɛ mankan na dɔrɔn u tɛ se k'o kɛ o parce que Afrique la jamana dɔw bɛ yen kabini 2018 u y'a fɔ ko ONU ka taa ka bɔ u ka jamana la mais u ma taa yɔrɔ si o 2018 fo bi ça fait 5 ans sans doute Mali dun nana fɔ ko k'u ka taa sans délai ko a nana bagabagali de kɛ ko de foyi o ye bagabagali dɔrɔn an ko le 31 décembre ka bɔ u kama an bɛna ye aw yɛrɛ bɛna dɛsɛ u ka mɔgɔ dɔ bɛ panpanpan tɛlɛw la yan a ko ma ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kan olu ni an ka sɔrɔdasiw ye ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kan min bɔra la bɛɛ y'a dɔn u yɛlɛmana ka fɔ terroriste de CEMA de CSP de hali u tɛ kan kelen fɔ u tununa o u taara bɛɛ minɛ ko bɛɛ tɛ se ka minɛ mais an ka président ministre de la défense sɔrɔdasiw ɲɛmɔgɔ n'a sɔrɔ u ye baara min da olu ninnu kan fu bɛɛ tununa fo an taara dɔ ye jamana wɛrɛ la u bɛ k'u furakɛ o kɔfɛ u ye min kɛ u taara bi population civile kan minnu bɛ bateau la min bɛ voyage ka taa mɔgɔw faga fu ka kɔngɔ kɛ Tombouctou o ye ka jamana ja wuli u ka fanga bila u ka muruti ka fosi ka bɔ président ko mais Gawokaw y'a yira o don min na u nana explosion kɛ Gawo o don Gawo alimamiba ye bɛɛ mara soldats ni terroristes bɛɛ kɛlɛ la ale fana b'a ka misiri la a bɛ ka mɔgɔw galvaniser k'a fɔ terroristes ye u k'a dɔn tigitigi 2023 ni 2012 tɛ kelen n'u nana u b'u sɔrɔ donc olu kun bɛ min ɲini u m'a sɔrɔ ka mɔgɔw lasiran ka mɔgɔw jawuli bɛɛ hakili sigira bɛɛ ye duwawu kɛ an ka soldats ye maintenant an taalen Kidal an ni olu bɛnna kan k'an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ par exemple à midi an nalen midi
ko ma ku tara kapni 6 heures e utara muna ko ulakanati aw nana mo lakana aw yerete lakana otuma aw mbara la jamana ko jaja femi mbubulu blende mbubulu minimum mbubulu ya bedi terrorisme ka kidal be mine lu ñana machit se ka kidal mine anga président ministre de la défense da suñe mo ani homme de terreau wi bari min ke abe mo tabaliba o de kama uya kidal mine chogomina fo tonu no mali jugunu no a chama banana c'est dawo yere réunion ke mo son ka kuma fo je crois que vous ñana mira kidal kuma ma fo c'est dawo e bana min be sous région là bana imbo kidal de mali sodasu kidal mine aw be réunion ke awlo te aw ñana kidal o do ne afo mali ayo ayame ayafa ma wo manana na kabo kana makabe na mali deme ubena hakili shwe ma shita na yere fa ga jamana anga sodasu mali donde be mo jamana hore na dambe siga ori ga ban ku bema ku sodasu l'armée oui mali kokolodi c'est la colonne vertébrale de la nation ça c'est l'armée hadama de niata bise ka kisen tige ka bolo tige ka lore atlo tige mais abeto hadama de ala meni ya ko kari hadama de tituguni donc nyemgo nana na fawye ka ba fe kan jamana jo di foro e ka arme nyuma sigi ni arme nyuma bi jamana mino ba bonya ni arme nyuma te jamana mina utabonya aw yayi gen kono desisa Americo, France, Angleterre, Russie, Chine, Israël e kula jedro arme nyuma mimbe jamana mina mashi se ki nge doala donc ube minke Afrique ube nyemogo soro ube tegere faye ba kuma nyuma fo ko démocratiquement élu mais duguma uba hakili shwe kaka armeche na armeche na domina otuma jamana bege ira fo baga beno mune dron pour coloniser tuguni odi ka mali armée ko teke malla tuguni odi punkera ana ne kuma baw de fo ka fo kaka do ka nga soldat suyi parce bi ne siglem fleni aw nyembe kuma aw yere hakili siglem mais chamanta do kanga soda su bekelera doere be peut-être doere be ça donc nous faut bien kawli an se pusara anga do kuyi anga barka dawi mogo minu sera kam boni na ne bito kafo mali soldat su ukera mone bo deunde mali ombulu parce que vous monnaie de bo ana a confort et quand c'est faire $, so dans une naira kambisala donc si ça barato anga wuli kanjo kan kesri anga se kanga jamana taji kuma ba minu fora ba manakana je sais que dogon no be ali kulibali be ka yelena mais bebe famune min fo aya famune n'est-ce pas bon on est l'important ato je voudrais déclarer officiellement ouvert cette cérémonie de lancement de la cérémonie de vaccination 2023-2024. Dans le cadre de la collégialité de l'action gouvernementale, merci de l'élevage et la pêche, M. Mali Matene Keita, qui est l'architecte technique. Merci à la direction de production industrielle animale, le Centre national d'insémination, le Centre national d'appui à la santé, l'Organisation mondiale de la santé animale Bureau Afrique.